Ambalma bamananga mena Mali kono ani Mali koka ni bamananga kunnafoni wakati selen walawalali bina kɛ mun na aw ye Mali kono ani a kokan kibaruyaw kan aw dangana bi kunnafoniw la kumabaw filɛ ni Salon international de l'artisanat du Mali Siama atako filana baaraw nu donna ka bɛn alamisa tɛmɛnen na ma Parc des expositions de Bamako la a lajɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ Mali jamanakuntigi bolo président Ibrahim Boubacar Keita. Iyoma jamana 8 ka fara Laginɛ Konakiri jamana kan jɛkulu min sigilen don ni jamana kofɔlen ninnu kɔnɔ kunnafoni ko lahalaw sira kan u ka lajɛrɛba tako filana baaraw kun cɛra ka bɛn alamisa tɛmɛnen na ma Hôtel Salam la Bamako. Aw bisimila bamananga kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan Salon international de l'artisanat du Mali Siama atako filana baaraw nu donna ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen na ye Parc des expositions na Bamako an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara ninnu bololara maa min fɛ o de ye bololabaarakɛlaw tɔgɔla so ni o ye APCMM ye ka fara OPA kan ale ni Mali jamana minisiriso min ka caw ɲɛsinen don bololabaarakɛlaw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma a lajɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ Mali jamanakuntigi bolo président Ibrahim Boubacar Keita a seereyara maa min fɛ Sherifula Jabaraniso tɔgɔla Amadu Kamara de tun don a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Mali bololabaarakɛlaw u ka ni salon belebele n'an b'a wele ko Salon international de l'artisanat du Mali bakurubala Siama ni ɲinanta in y'a tako filanan ye a daw yɛlɛnna ni jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka yamaru ye kunu alamusa Parc des expositions na Kalabankurakaw fɛ yen. Ne nisɔndiyalenba don jamana bɛ période min na an bɔra deuil la kununkɔrɔ président bɛ Gawo sɔgɔmada na ni a kɛra mɔgɔ dɔ ye a b'a ko a bɔra aéroport la sɛgɛnnen don a tɛna mais i to aéroport la k'i tilen ka n'an ka kɛnɛ kan an wasara an b'a fo fasoden ɲumanya la an b'a fo anw kanu na a nalen kɛnɛ kan o ye ne honoré o ye artisan bɛɛ honoré donc o nisɔndiya fɔlɔ de b'an na anw bɛ président ye a tɛ ka caya an ka nin kɛnɛ de kan an b'an minanko bɛɛ fɔ gɛlɛya o gɛlɛya b'an kan an b'o fɔ. Salon min don sɔrɔ ni yiriwa o kow bɛɛ lajɛlen bi jalatigɛ kɛnɛ min kan baw a bɛ Mali bololabaarakɛlaw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw a b'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kɔnɔ wasa u ka se ka hakili falenfalenw kɛ ka jateminɛw kɛ u ka baarakɛminɛw an'u ka baarakɛlenw na min sen fɛ Algérie, Burkina, Benin, Mauritanie, Niger, Togo, Faransi, Brésil ani Sénégal ka fara jamana wɛrɛ caman kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ ni salon belebele kɛnɛ kɔnɔna na nin kunu ka seko ni dɔnko k'o yira. Bosolinkɛla saba de filɛ les 3 premiers laɲini ye mun ye an y'a lakɔlɔsi sunkalo mana ban mɔgɔ bɛ misi caman faga sisan misi fagala sɔrɔli dɔw ka bɛ minute tɛmɛ ka sɔrɔ ka misi ma boso donc alors que misi boso tɔ an mago bɛ golo in na an mago bɛ sogo tigɛcogo ɲuman na mɔgɔw ɲi kana kari parce que kolo buruburu ye mɔgɔ caman ɲi tiɲɛ a bɛ dépend sogo tigɛcogo de la a kan ka tigɛ machine de la min b'a si pour le moment siya météo bɛ se ka kɛ hali ni jele b'a bese b'a tigɛ siraw de b'a la min b'a to kolo tɛ kari-kari donc an bɛ ka mɔgɔw former de la golo tɛ fara pour que marocain ni cordonnier bɛ golo ɲuman sɔrɔ sogo ka jɛ si kana t'a la sogo yɛrɛ kana taa golo fɛ peau de première qualité o de bɛ o primelen don kosɛbɛ Italie n'a tiɲɛna de o de b'a la taa a bɛ kɛ tukɔrɔmɔgɔw ka sogo ye donc ni nin continue na golo kolon bɛ ban ni nin continue na tanneur bɛ baara sɔrɔ métier camanba de yelen bɛ nin baara kelen na mais an miiri bɛ k'u bɛɛ dɛmɛ na don nataw la nin ye fɔlɔ de. Siama ale ye kɛnɛ ye min bɛ bololabaarakɛlaw u ka seko ni dɔnko ani Mali jamana o ka nafasɔrɔ siraw olu baaraw dangɛnɛmani ko fɔ ni ka tila k'a yira diɲɛma la nafa min bɛ sɔrɔ Mali bololabaarakɛlaw u ka seko n'u ka dɔnko kɔnɔna na k'o yira diɲɛma la. mais sisan laɲini wɛrɛ b'an na an ko atelier sociaux ye mun ye logement sociaux bɛ cogoya min na yɔrɔ so bɛ di mɔgɔ ma o bɛ don a kɔnɔ ka luwanse kɛ k'a sara atelier sociaux i bɛ mécanicien kelen ta ka tôlier kelen ta ka électricien kelen ta mécanicien ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ olu bɛɛ bɛ kɛ cour kelen kɔnɔ o bɛ se ka métier 6 7 8 bɛɛ bɔ u bɛ jɛ ka baara kɛ u b'a sara kalo 3 ou bien kalo 6 u se ko la fo ka taa ban i ko logement social bɛ ban cogoya min na a bɛ kɛ sababu ye u bɛ baarakɛyɔrɔ sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye u b'u organiser parce que bureau ni secrétariat bɛ kɛ sanfɛla la ka kɛnɛ ta k'a na mɔgɔ kɔtɛ dɛ k'a lakori ka dɔ kɛ sanfɛ ka bureau ni k'a kɔnɔ u bɛ comptabilité simplifiée tenue a b'u bɔ presque informel la donc n'o tora ka kɛ métier ninnu na métier bɛ 500 ni kɔ la n'a ye métier bɛɛ ka
nin kɛ tan a bɛ fɔ zone ma ko zone artisanale n'i ka mobili tiɲɛna i bɛ t'u sɔrɔ yen n'i mago bɛ meuble la i bɛ taa yen n'i mago bɛ fini kalan na i bɛ taa yen métier bɛɛ parce que denmisɛnninw bɛ kalan k'anw fɛ n'u tilara san 4 kɔfɛ u b'u yɛrɛ ɲininka u bɛ mun kɛ fɛɛrɛ sɔrɔla diplômé sans emploi t'a la ka san 1 formation d'u ma mais qualifié sans opportunité mun de sɔrɔ l'olu ye laɲini filanan an ko yɔrɔ journée paysanne bɛ yen munna journée l'artisan tɛ kɛ anw ka ca dɛ 45% de la population active n'i ye journée sigi anw tɔgɔ la gɛlɛyaw kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ an bɛ fura proposer a la mais f'an ka lamɛn f'an ka kɛnɛ sɔrɔ bon nin kɛnɛ y'a dɔ ye mais nin kɛnɛ ka dɔgɔ ɲinanta in ni a kow bɛɛ lajɛlen denfajala dilen bɛ jamana ɲɛmɔgɔ Elayi Ibrahim Boubacar Keita ma ale nisɔndiyalen kɛnɛ kɔnɔna na k'a ye k'a fɔ ko a ka jamana bololabaarakɛlaw ko ja u bɛ si ko caman na a ye foli ni barikada kɛ k'u ye ni ka tila ka layidu ta u ye a ka dɛmɛ k'o tɛna kɔtigɛ u la. Bon, ne ye nisɔndiyalenba dɔ bi parce que vraiment ne ye mun ye bi o kɔrɔ ye ko artisan bɛɛ wililen don bolo baarakɛlaw bɛɛ wililen don ka siyama ni ka mobilisation kɛ siyama ni kan donc le fait que fana président tun seginnen don mais o bɛɛ la a nana an fɛ yan a nana salon dayɛlɛ o diyara an ye kosɛbɛ o ye koba de ne ye fɛn ɲumanw de ye ni ye artisan ka baara ɲuman ne y'o ye fɛn belebeleba de don u ka exposition caman cɛ ka ɲi donc n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ u kana visite la yan nɔ u kana an ka artisan ka baara lajɛ an ka artisan ka baara fɛn ɲumanba de bɛ yan. Siyama an b'a yira u la k'a fɔ ko ale bɛna taa tile 15 la wa seko ni dɔnko bolola baarakɛlaw fɛ u n'o o dabalibankow a n'o o subahanaminɛw caman yira maaw la tile 15 kɔnɔna na sanni ni feere olu na kɛ nin ko la kunbabaw ye nin foire belebele in kɛnɛ kɔnɔ pavillon 9 stand 500 climatiselenw stand 84 labɛnna ka fara stand 100 minnu fɛnɛ aménagelen don baara fasugu 40 o n'a yira jamana stand 800 kɔnɔna na nin dɔgɔkun 2 kɔnɔna na ala ka tako sabanan yira bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na. Amina yarabi hali bi an ka to siyama kɛnɛ kan jamanakuntigi président Ibrahim Boubacar Keita a ye dantigɛli minnu kɛ koromo karili in kɛnɛ kan Amadu Kamara ani Ibrahim Kulubali ka kuma galamani na an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. An ka jamana sigilen bɛ bonya de kan ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn dɔn ni maaw y'i bonya i ka kan n'i bɛ ko dɔn ni ladɔnnilen don i ka kan ka bonya ma segin bonya bɛ mande bonya ma segin bɛ mande donc an taara sɔgɔmada joona in Gawo ka tile yen ani sɔrɔsiw ka kuma k'an ka denmisɛnnin minnu banana minnu joginna ka taa ɲɛ da u kan o tun ye fɛnba de ye ne bolo n tun siranna n ko est-ce que n bɛ se k'o kɛ ka se Bamakɔ kana bɛn ni salon dayɛlɛli ma u y'a bonya da ne kɔrɔ n b'a dɔn u sigilen bɛ u b'a a miiriya u jigi b'a kan mɔgɔw jigi bɛ fɛn min kan jigitigɛ man di ne ye jigitigɛ bɛ ne mais ala y'an dɛmɛ an sera ka gawuta ɲɛnabɔ ka se yan nɔ 15 heures quel donc n tora aéroport la n ko o ka surun yan na de l'aéroport mɛna yan nɔ ala y'a nɔgɔya an ye ka ala barika da n y'o de fɔ n ko fɛn o fɛn a bɛ nɔgɔya an ye an ka cɛya tɛ ala b'an ŋaniya de dɔn a b'o de tinbɛn minnu fana ye invité olu fana ŋaniya ala fana b'o dɔn o de fila bɛnna alhamdulilayi n nana fana manimisa se n ye min ye alhamdulilayi a bɛ sɔngɔ sama bɔ ni n sera ka taa min fɔ kɔrɔbɔrɔmuso ye ayiwa an n'a a yɛrɛ ye yan nɔ sirima inshallah nka i ye diba minnu ye diba u ka yan dɔn n'ale ma dɛ o ye Bɛnkɔrɔ ka baara ye n'an b'a surunya dɔɔni n'ale kɔni y'i sigi a bɛ gɛlɛya dɔɔni mais baara ɲɛna alhamdulilayi halisa ala ka jamana ta ɲɛ halisa jamanaden ninnu malidenw ala k'an bɛn ala ye fɛn min nɔgɔya an ye an kana an yɛrɛ kunnagoya ni ala y'i kunnagoya i kunnaja ka i yɛrɛ kunnagoya ni maliyɛnw n'an sera a cogoya la ka dɔ bɔ juguya la dɔɔni ka sɔn ala ta ma ko ɲɔgɔn bɛ nɔgɔya dɛ n b'o de ɲini mɔgɔ fɛ n b'o de ɲini ala fɛ maa si juguya tɛ ne dusu la se juguya ye fɛn girinma de ye n'i y'a ta i b'a da i kun i bɛ wɔsi dɛ ne ka wɔsi ye funteni de ye mais juguya tɛ voilà. Iyoma jamana 8 ka fara Laginɛ Konakiri jamana kan jɛkulu min sigilen don ni jamana kofɔlen ninnu kɔnɔ
kunnafoniko lahalaw sira kan u ka lajɛrɛba ta ko filana baaraw kun cɛra ka bɛn alamisa tɛmɛnen na ma Hôtel Salam la Bamako a ɲɛmaya kun bɛ Aki ɲɛmaaba bolo a seereyara maa min fɛ Serifila Jabaraniso tɔgɔ la Kafunɛ Bacili kun don a n'a ka jatala Ablaye Sogodogo an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. Tile fila kɔnɔna na farafina tilebiyan fanfɛ jamana 8 minnu ni olu farala ɲɔgɔn kan tɔn kelen kɔnɔ n'u jɛlen don warisiya kelen na UEMOA ka fara Lagine Konakiri jamana kan o jamana 9 kelen kɔnɔ jɛkulu minnu sigilen don sen kan minnu ka baaraw bɛ ɲɛsin kunnafoniko kɔlɔsili a jateminɛli an'u ka baaraw bilali sariya kɔnɔ ko plateforme des régulateurs de l'audiovisuel des pays membres de l'UEMOA et de la Guinée Conakry o tɔn ɲɛmaaya so ani u ka baara ɲɛdɔnna ŋana minnu ka baaraw bɛ ɲɛsin kunnafoniko kɔlɔsili n'a jateminɛli a n'a sariyako ɲɛnɛbɔli kama ka jɛ ka sigi kɛ walasa ka se ka hakili jagabɔw kɛ ka ɲɛsin kunnafoniko kɔlɔsili a jateminɛli ani a kɛli sariya kɔnɔ baaraw ma farafina tilebiyan fanfɛ jamana minnu jɛlen don warisiya kelen na ani Lagine Konakiri jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalata waati kɔnɔ kunu an ye baara dɔ daminɛ a kun cɛra bi baara kun bɛ mun de kan an ka jamana 8 min sigilen bɛ farafina tilebiyan fanfɛ n'u jɛlen bɛ nafoloko la n'a bɛ fɔ a ma ko UEMOA olu jamana 8 Mali b'o la ka Lagine far'o kan donc jamana 9 cakɛda minnu b'olu jamanaw kɔnɔ n'u sigilen bɛ kunnafoni dilaw dɛmɛni kama u topotoli kama mais u kɔlɔsili fana kama n'a bɛ fɔ o ma autorité de régulation olu de jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka baara dɔ kɛ mais minnu ye baara nin kɛ n y'a fɔ aw ye kunu o ye expert ye a bɛ komi mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka dɔnniya sabatilen don u ka dɔnniya ladɔnnen don kunnafoni baara la mais sariya fana baara la baara kunbaba 3 de kun b'u bolo k'a kɛ fɔlɔ n'an b'a fɔ o ma gafe mun bɛ yen sariya sɛbɛn mun bɛ yen n'a bɛ an ka jɛkulu nin n'a b'a a yɛrɛ sariya mun b'a yɛrɛ labato ka a taaɲɛ yira n'a bɛ fɔ a ma statut ani règlement intérieur a taabolo sariya o y'o dilan k'o ban Bamako yan baara wɛrɛ bɛ yen min nafa ka bon kosɛbɛ n'o ye kunnafonidilaw ka baara vote wagati kalafili wagati kalafili a bɛ se ka kɛ n'i y'a jateminɛ fɛn de don a bɛ jamana basigi a bɛ bɛɛ fanga ko fɔ mais a mankan na a kuma misɛnnin ka ca donc aw kunnafonidilaw aw ka baara nafa ka bon a wagati an bɛ ka gafe dilan sisan mun bɛ se k'aw dɛmɛ o wagati kɔnɔna na aw ka baara kɛ k'a sɔrɔ fiɲɛ ma don jamana ka basigi la fiɲɛ ma don jamana taabolo la a bɛ fɔ o ma guide communautaire de régulation des médias en période électorale o gafe min bɛna dilan a tɛ boli Mali a sariya tɛ boli Mali yɛrɛ kɔnɔ Mali yɛrɛ dama kunnafonidilaw kan mais a bɛ boli jamana 9 kunnafonidilaw de kan c'est pour an b'a fɔ guide communautaire donc o gafe fana dilala ni Ala ye mars kalo yira na 2020 an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka na ko gafe ninnu bɛɛ la sabati n'an b'a fɔ a ma adoption Bamako yan nɔ ni Ala y'a yira n na. Tile fila kɔnɔna na sigi min kɛra baara ɲɛdɔnna ŋana ninnu fɛ ni nabagaw bɔra Mali jamana Senegal ani Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ laɲini camanw de kɛra kalatako binakun kan ka se ka sariya baara dɔw laban ka kɛɲɛ ni kunnafoniko diliko ɲuman ye kalata baaraw sen fɛ o baara ka se ka kun cɛ sani novembre kalo ban waati cɛ a filanan kalata waati tɔnden jamana 9 ninnu kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka se ka baara sen dɔ bila sen kan min bɛna ɲɛsin kɔlɔsili baaraw ma laɲini sabanan ka sigi dɔ boloda min bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛ don tɔnden jamana 9 ninnu kunnafonidilaw ma u ka baaraw ka se ka dangɛnɛmaya sariya kɔnɔ laɲini 4nan plateforme in tɔndenw ka se ka kɔlɔsili kɛ kunnafonidilaw yɔrɔ tɔnden jamana in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kalata waati la walasa kalata baaraw senfɛ kunnafoni jɛlen jolen bɛ se ka sɔrɔ cogo min laɲini laban ka hakili jagabɔ camanw kɛ kunnafoniko sɛgɛsɛgɛli jɛkulu a kɔlɔsiliko a n'a bilali sariya kɔnɔ o baara ɲɛdɔnna ŋana ma jolenw fɛ walasa ali bi laɲiniw ka se ka sabati ni hakili falen kɛnɛ min sigilen filɛ nin sen kan farafina tilebiyan fanfɛ jamana 8 minnu jɛlen don warisiya kelen na ani Lagine Konakiri jamana kɔnɔna na kunnafoniko ɲɛnɛbɔli jɛkulu minnu bɛ o jamana kelen-kelenw kɔnɔ olu ka jɛkulu ɲɛmaya so ani baara ɲɛdɔnna ŋanaw ka sigi in baaraw sen fɛ u jɛra ni ka jateminɛ camanw de kɛ minnu bolodara ka bɛn ni don n'a nata baara bolodalenw
Conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM a ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni bi juma ye a yɛrɛ jabala la a laɲini yɛrɛ ti dɔwɛrɛ o de ye ka taa ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye CSDM ɲɛmaaba ka wulikajɔw ka maliyɛndenw ye minnu ni u ye gɛlɛya sɔrɔ kinɛti baara nasiraw la Laginɛ Konakiri a seereyara maa min fɛ Serifula Jabaraniso tɔgɔ la Ali Amidu Badini de tun bɛ a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Mali tungarakɛw ka tɔnba n'an k'a ma ko CSDM a ka nin sigi n'an ka kunnafonidila caman kun b'a kɛnɛ kan a laɲini n'o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka maaw kunnafoniya Mali kɔnɔ n'a kɔ kan ka sanga ni CSDM ma ɲɛma ka wulikajɔ ye cogo minɛ Mali jamanaden minnu tun minɛlen don Laginɛ jamana kan ni k'o bisigiya ni banbaciya ye kama sɔrɔ o bɛ yen nɔ kinɛti ka sira kan n'o bɛ san ni feereli ko fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ o maaw ka se ka bila. Aw ye fɛn min ye réseau kan ani journaux kɔnɔ ko malidenw nu minɛna Laginɛ a yɛrɛ yɛrɛ Laginɛ ka télévision na ko terroristes ni rebelles de don o y'an sɔrɔ Laginɛ dialogue national ni kɔnɔna na an taara ambassadeur sɛgɛrɛ an y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko terroristes tɛ donc an taara télévision na ani radio ka ɲɛfɔ o ɲɛfɔli o ye mɔgɔ caman hakili sigi an ka ambassadeur Modibo Traoré a ye baara ɲumanba de kɛ ani an ka consul général ni mɔgɔ ninnu bilala bi Ala ani ulu sababu an ye minnu ye CSDM Guinée ani haut conseil de base nouvelle vision ani les amis de Mali ninnu bɛɛ ye jɛkulu ye minnu bɛ Laginɛ mais baara yɛrɛ kun baara yɛrɛ min kɛra ambassadeur de y'a kɛ o y'a faamu gouvernement ye décision ta ka société ni interdit a ka baara kɛ Laginɛ donc an ka mɔgɔ minnu minɛnen u bɛɛ bilala minnu tun kan ka ani sigiri ministère de Mali de l'extérieur a ye bisu la affrété en DGME délégué général Mali de l'extérieur ka t'u ta parce que u taara ka bɛn u ka bilali ma. Ni kunnafonidi kɛnɛ kan CSDM ma ɲɛma ye waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin o dɛmɛɲɛw ma ni wulikajɔ kadira la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Laginɛ faamaw n'o bɛ san caman balimaya ko fɔ Mali ani Laginɛ jamana cɛ. An b'a fɛ ka ambassadeur fo ka sɛbɛkɔrɔ fo Modibo Traoré ani an ka consul général Aboubacar Maïga ka mɔgɔ bɛ dɛmɛli kɛ nin na k'a fɔ ka président Alpha Condé na ka premier ministre fo parce que a y'a yira k'a fɔ ko président Amadou Sékou Touré min y'a fɔ ko c'est deux poumons dans un même corps n t'a fɔ bamanankan na Laginɛkaw y'a yira parce que u ye ko kɛ cogoya min na u y'a yira vraiment que c'est vraiment deux poumons dans un même corps. Donc o bɛɛ bilala u nana an y'a laɲini bi aw kana ko tɛmɛna cogoya min na aw y'o dɔn ko kunnafoni lase parce que aw bɛ fɛn caman ye réseaux sociaux kan min tɛ tiɲɛ ye ni bi min f'aw ye o de ye tiɲɛ ye. Ɲininkali caman kɛra an ka kunnafonidilaw fɛ nin kɛnɛ kan ni jaabi jɔnjɔn dira CSDM ma ɲɛma fɛ o kun kan ka ban ka laɲini kɛ jamana faamaw yɔrɔ la kinɛti n'o ye cakɛda ye mun bɛ san ni feereli kɔfɔ bɔlɔlɔ sanfɛ f'u ka siri a ka baaraw la Mali jamana kɔnɔ. Togodala musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ seleke 4 kɔnɔ a la ɲɛnamayara Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sigida 5nan kɔnɔ musow tɔgɔla so min bɛ ni o ye maison de la famille ye a kɛra ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen na ye a seereyara maa min fɛ Serifula Jabaraniso tɔgɔla Amadu Kamara de tun don a n'a ka jatala Nuhum Kone an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Octobre kalo tile 15 ale ye togodala musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnni ye min taara ka don ba la diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies fɛ san 2007 waatu min Bamakɔ togodala musow ma to kɔ min ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na. Ni bureau in bɛ créer kuma min na fédération ye a diyara u yɛrɛ de ye u yɛrɛ de y'a ɲini a ma ta k'a d'u ma k'u ka fara ɲɔgɔn kan mais u yɛrɛ de y'a ye k'u ka kan ka fara ɲɔgɔn kan 2004 la fédération créera a fɛn fɛn bɛ yen muso cɛsirilenw don kuma caman tɛ olu fɛ o olu ka kuma b'u n'u ka foro de cɛ olu ka kuma b'u n'u ka baganw de cɛ olu bɛ mɔni de kɛ ko musow tɛ bɛn o ma kɛ ninnu ta ye depuis o kuma fo bi olu de bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que u y'a u ka intérêt de b'a la parce que olu b'a dɔn doni min b'olu kun olu b'u ka doni cogoya dɔn wa ne bɛ ni muso ninnu fo u ka don in na n bɛ segin a kan k'u fo u tɛ lafiya
wa u ma découragé. Nin don kɛrɛnkɛrɛnni tɔgɔdalamusow tɔgɔ la a kun ti dɔwɛrɛ ye wasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin tɔgɔdalamusow ma jɔyɔrɔ mun b'u la sɔrɔ ni yiriwa dun ka fa sabatiliko ɲuman olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caaman. Journée internationale de la femme rurale ni a kunbɛ a kɛra a ɲɛna kosɛbɛ parce que n'an ye jateminɛ kɛ musow caaman de bɛ baara kɛ togoda la u bɛ baara kɛ nakɔw kɔnɔ u bɛ baara kɛ u yɛrɛw la u bɛ baara kɛ u bɛ jɛgɛmɔw kɛ u bɛ jɛgɛ baaraw kɛ u bɛ sɛnɛ kɛ donc an b'a fɔ bɛɛ ma ko agriculture donc n'i y'a ta kɛmɛkulu la i bɛ taa sɔrɔ muso 70 o de bɛ o domaine kɔnɔ donc n'olu dɛmɛna muso tɔw bɛɛ bɛ fanga sɔrɔ n'olu dɛmɛna Afrique bɛ bɔ nɔgɔ la parce que musow de bɛ chef d'état dɛmɛ musow de bɛ jamanaw dɛmɛ ka bɔ nɔgɔ la musow n'i ye secteur fɛn fɛn ta musow b'a kɔnɔ. Bamakɔ togodalamusow u ka maa ɲɛma ale ka laseliw la a ma dogo fiyewu jɔyɔrɔ min bi sɔrɔ togodalamusow la jamana ka ɲɛta ni basigi sabatiliko ɲuman na bawo a ka fɔ la togodalamusow olu ka ca ni musojɛkulu bɛɛ lajɛlen wa a ka kan mafilɛli ka kɛ u ka koo la wasa u ka koow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ta ka don ba la jamana ɲɛmaw fɛ ni ka sanga n'u ka yiriwa o sabatiliko ɲuman ye. Bɛɛ b'a dɔn journée internationale de la femme a bɛ fêter diɲɛ yɔrɔ bɛɛ diɲɛ so bɛɛ kɔnɔ fan bɛɛ togodalamusow ka kɛnɛ de don mun b'a yira togodalamusow u ka kɛnɛ nin ye u bɛ baara mun na diɲɛ bɛɛ k'a dɔn u ka wale ɲuman dɔn u ka yira diɲɛ na donc o kɛnɛ de ye nin ye a bɛ kɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ Mali y'a ta kɛ national y'a ta kɛ Sanakɔrɔba bon ni national y'a ta kɛ gouvernement y'a yira région bɛɛ fana ka dɔ kɛ pour que bɛɛ ka se ka bɔ a kalama Bamakɔ an bɛ ko an ta kɛ bi o de la mais an y'an ta bila kulu 2 de kɔnɔ Samanko an ka Samanko nakɔ sɛnɛnaw nakɔ sɛnɛ 100 hectares dira ma hectare 100 mais hectare 100 dira ma ji tɛ yen a daminɛ diyara mais laban ji tɛ yen nakɔ mun ji t'a la sɛnɛ tɛ yen ɔ ni Samanko dilanna ka ɲɛ wallahi carotte tɛ bɔ Marɔki ka na tamati tɛ bɔ Marɔki ka na an yɛrɛ b'a feere fo k'a tɔ feere région tɔw ma an ka musow y'o layidu ta an yɛrɛ b'a dɔn o bɛ se ka kɛ mais a tɛ taa accompagnement kɔ ji fana u kana ji d'an ma hectare 0,25 naani bɛ u ka forage kelen sigi a la ça veut dire hectare kelen bɛ forage kelen u k'o sigi an ye an tɛ courant fɛ ala ye tile d'an ma u ka panneau solaire sigi an ye an ka se ka baara kɛ walasa an bɛ se k'an yɛrɛ ta an bɛ se k'an ka Mali bɔ nɔgɔ la an ye muso jɛkulu bɛɛ wele ka na an bɛɛ bɛ jɛman na bi parce que an ko la paix bɛɛ bɛ la paix dɔn ni paix tɛ yen foyi tɛ yen kɔrɔn tɛ yen tilebi tɛ yen Mali de bɛ yen an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an musow an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kan kelen ye walasa an ka Mali bɛ bɔ nin degun in na an ye kɛsu sigi an togodalamusow an y'an ka sɛnɛfɛnw feere ka kɛsu dilan k'a sigi fɛn fɛn se kɛra dɔrɔmɛ man dɔgɔ 1000 man ca k'a bila la armée ka fête 20 janvier mun mana sɔrɔ ka taa di firiyatɔw ma sarasiw ka firiyatɔw ma an ye tile di gouverneur ma hakili jiginna an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko togodalamusow u tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnni n'a bi ɲɛnamaya san o san octobre kalo tile 15 diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ale ye wagati ye min jate minɛna kosɛbɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maaw fɛ k'a kɛ tasibila ye ka ɲɛsin togodalamusow ma. Guna sira koromokarili baaraw kɛra ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen na ye Kalabankɔrɔ maire fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko musaka wari min ni o donna nin sira kura in baara la o bɛ se sefa wari miliyɔn 21 ɲɔgɔnna ma min ni o bɔra Kalabankɔrɔ mairie yɛrɛ kunna a seereyara maa min fɛ Sirifila Jabaramuso tɔgɔ la Bubakari Tarawele de tun bɛ a n'a ka jatala Daramani Male an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. Kalabankɔrɔ maire ye layidu min ta Guanakaw ye a y'a bɔ a sira fɛ ka sababu kɛ u ka sirabako nasira ye baara caman o kɛra sirako in kan min nafolo kasabi bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 21 na o siraba yɛrɛ kulobon kari kɛra alamisa tɛmɛnen Guanakaw yɛrɛ fɛ yen nɔ. Cérémonie mun b'an an dala nɔ bi n'o ye Guana sira dilanni cérémonie ye démission baara in dilanli tun b'an kɔnɔ. Mais a ka teliya ala ni Guana denmisɛnw ka cɛsiri o b'a la parce que o ye lettre caman ka hakili jigin baara la a waati samiyɛ tun bɛ yen nɔ kojugu an ko k'u ka waatinin kɔnɔ ni samiyɛji jɔra dɔɔni an bɛ baara daminɛ donc o hukumu kɔnɔna la samiyɛji jɔlen an ye baara in daminɛ kana baara kurumu kari mais baara ma ban parce que an y'an se de kɛ mais an ye mun kɔni kɛ an b'a dɔn k'a fɔ an ye baara ɲuman kɔni kɛ parce que a ye
Guanakaw ɲɛji cɛ dɔɔni sɔmi an ka se ka fanga sɔrɔ ka baara tɔ kɛ. Maire y'a yira k'a fɔ a tɛna dari ma fɛn wɛrɛ caman kun dalen don min ye Kalabankɔrɔ commune kɔnɔna na ne a bɛna o boloda don n'a nataw kɔnɔna na. Sira in dilanni kɔfɛ baara ka ca an bolo parce que an ka commune école-so dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ maa 150 denmisɛnnin 150 olu sigilen bɛ ka fɔ k'u bɛ kalan kɛ hali ni maître kɛra savant ye o la kalan kɛli a ka gɛlɛn. An ka centre secondaire an nana sɔrɔ mairie kɔnɔ an bɛ location de la yɔrɔ bɛɛ location mairie bɛ location na yɔrɔ bɛɛ an fɛ o ye masuli ko de ye n'a ma fɔ anw ka mairie anw ka commune c'est l'une des meilleures communes du Mali n'a fɔra ko hali bi anw ka mɔgɔw bɛ location de la vraiment an ye laɲini kɛ an bɛna centre secondaire 7 an bɛna o jɔ donc dans peu de temps an bɛna baara lancer a wari b'an bolo sɔmi san ka ban an bɛna o yɛrɛ baara daminɛ. Wa jamana ka lasigiden minnu tun bɛ kɛnɛ kan k'a fɔra min ye député minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu ka nisɔndiya jira k'a sababu kɛ maire ka nin hakilina in talen sen fɛ. Donc an ye kuma minnu mɛn kuma minnu don mɔgɔ bɛ se k'i bolo sin kuma ninnu na k'i bɛ tali kɛ a la ne filɛ nin ne ti mɔgɔ musala dɛ. N'a y'a kɛ n'a ma ɲi an b'a fɔ n y'o de fɔ dialogue don n ko monsieur le maire an bɛ k'i jate minɛ kabini an nana Kalaban an bɛ k'i jate minɛ n ko i fodon bɛ na hali bi n y'o fɔ n ko parce que commune rurale n'i ye commune rurale yɛrɛ composante ta k'a lajɛ Kalabankɔrɔ bɛ jɔyɔrɔ min na bi ni Kalabankɔrɔ ma kɛ fɔlɔ ye ma d'a la n'a bɛ kɛ filanan ye a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ depuis ne yɛrɛ ye commune rurale dɔn k'a ye ko nin ɲɔgɔnna mansin hali k'a dan mansin min kelen jɔlen filɛ mɔgɔ bɛ se k'i bolo sin ko Kalabankɔrɔ mairie bɛ wuli ka jɔ la. An bɛ ka ala de ye de an ka jara ɲɔgɔn maire sɔrɔ maire min b'a ka maire baara dɔn maire min b'a anw yɛrɛ lafiya anw minnu ye député ye sabi nin na population jama b'a dɔn k'a fɔ maire sigikun ye mun ye a bɛ k'o kɛ député fana b'a dɔn ale jɔyɔrɔ ye mun ye a kan k'o kɛ. Ko mɔgɔ ɲɛnamaw de bɛ ɲɔgɔn dalajɛ mɔgɔ ɲɛnamaw de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni y'a ye jara y'a ka baara kɛ ka sira bolodali koromutigɛli ta k'a di a denfanya ta k'a di Mamadu Jarasuba ma c'est que a y'a dɔn k'a fɔ Jarasuba fana bɛ baara min na assemblée kɔnɔna na. Ɲɛnajɛ in kun cɛra ni min ye Guana denmisɛnninw kɔni ye jɔnjɔn belebele ta k'a di Kalabankɔrɔ maire ma k'a sababu kɛ a ka hakili ɲumanya a n'a a ka yɛrɛ di min bɛ senna nin wagati na k'a ɲɛsin a ka commune denw ma. Adamadenw kun bɛ Mali jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Bangɔni Janginɛbugu la an fana karamɔgɔ Seydi Sheriff Usman Madani Aidara ale kan ka sanga ni mawuludu laɲɛnamayali baaraw kɔnɔna ye o senfɛ Côte d'Ivoire mawulududen kunfɔlɔ kunbɛnna ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen na ye sous commission accueil hébergement fɛ Fadi tɔgɔ la nin baara in laɲɛnamayara maa min fɛ Sheriff la Jabaraniso tɔgɔ la Numu Kone de kun bɛ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw fɛ. Laada do san o san mawuludu nabawi ɲɛkɔrɔ Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi b'a ye ka bangeni silamɛw de bɛ bɔ diɲɛ fan dan naani bɛɛ lajɛlen la ka fara silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ka mawuludu ɲɛnamaya Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sheriff Usman Madani Haidara fɛ Bangɔni Janginɛbugu la o de kadira kɔnɔ kunu wari taamaden kun walaw olu donna Bamakɔ dafɛ Senu ka bɛn ni Novembre kalo tile 7 ye maa 400 ani maa 30 ani maa 4 o ye kunu wari taamaden kun walaw ye. An nana mawuludu bonya yɛrɛ kama ka wuli ka bɔ Abidjan kana mawuludu bonya kama kana karamɔgɔ n'a ka denbaya nisɔndiya ka yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka fɔ mawuludu kɛta lo a kan ka kɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen bi Ala yɛrɛ barika la Ala ni karamɔgɔ yɛrɛ nɛmɛ kama ni karamɔgɔ yɛrɛ kosɔn mawuludu yɛrɛ a kɔni kɛla diɲɛ fan bɛɛ ta ye bi Ala n'an ka sirujɛ barika la an kɔni bɔla Abidjan kana tɔrɔsiman sɔrɔ vraiment ka fɔ k'an dɛkula ɲina an ma dɛku sɔrɔ sira la dɛku siman sɔrɔ sira la minnu fana bɛ kɔfɛ ka na an bɛ a ɲini Ala fɛ an donna hɛrɛ la tɔgɔ u ka don hɛrɛ la ten ka mawuludu jama fana ka mawuludu yɛrɛ kuncɛ hɛrɛ la fɛn fɛn nana basi kana si sɔrɔ an n'an ka karamɔgɔ cɛ. Jɛkulu min bɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kɔnɔ n'o ɲɛsinnen don maaw bisimilali ni u ladonni ma commission accueil hébergement a y'a yira k'a fɔ nin ye laada ye wa jamana in taabolo kɔrɔ don min gili sɛbɛkɔrɔ don bɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kɔnɔ maa ladon silamɛya yɛrɛ kɛn bɛ ka min fɔ a la o de y'a to u kɛn bɛ ka nin wulikajɔba in kɛ
ka dunanbaw bisimila. An nana Abidjan de kunbɛ bi Abidjan Nord ani fédération ka car fila Abidjan Nord ye car 5 ye fédération ka car ye car fila donc car 7 an taara kunbɛ depuis aéroport la fo yan nɔ bankɔni na sisan an ye mɔgɔ sɔrɔ car kɔnɔ vraiment u nisɔndiyalen don k'u ɲuman bɔra u ka so ɲuman ser'u ka so donc car kelen kelen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mɔgɔ 72 de b'a kɔnɔ donc car 7 n'i y'o ta mɔgɔ 390 de b'a a car kɔnɔ quoi car 7 ninnu kɔnɔ donc an nanu a kɛra jamako dan ye an nisɔndiyalen yɛrɛ don. Kono wari taamadenw kun fɔlɔw ka ɲɛmaw ye u ka nisɔndiya jira kono wari faamaw ni Mali faamaw na k'a sabu kɛ u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka baara in nɔgɔya mawuludukɛlaw bolo k'a daminɛ kono wari dugukolo kan kana se fɔ Mali dugukolo kan lafiya kɔnɔ. Mais an ka fédération tɔw nana dɔw donna ka ban parce que fédération 4 donna ka ban Subre donna Bouaké donna Abidjan Sud donna Aboasso donna olu donna ka ban donc tɔ caman de kɔfɛ kari min b'an bolo kana ɲina kari 54 de don. Wala kari 54 de don bon dɔw wula kunu dɔw wula sɔgɔmada in na dɔw yɛrɛ wula kunna sini dɔw bɛna wuli sini donc n'Ala sɔnna ma sini wula fɛ kɔni bɛɛ kan ka don ayiwa an kɔni an wulila hɛrɛ la an filɛ Bamakɔ dɔ la n'o ye Senu ye an bɛ Ala tanu ka Ala barikada Ala min sɔnna ka anw ɲɛnama wuli tɔɔrɔ ma sɔrɔ k'an se yan nɔ an bɛ Ala barikada ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Côte d'Ivoire faamaw ma ka da ka san o san ni an wula mago dilan ten an bɛ lettre ci Côte d'Ivoire ministre de la défense ma k'a ci ministre de l'intérieur ma et ministre de la sécurité ani directeur police nationale ni gendarme ka ɲɛmɔgɔ ka an ka laɲini f'u ɲɛna k'an nadon f'u ɲɛna bon tiɲɛ yɛrɛ la an b'u fo ka barika da u ye u ye message bila ka taa Côte d'Ivoire faamaso bɛɛ lajɛlen na ko ni Hayidara ka tɔndenw yera yɔrɔ o yɔrɔ k'u bɛna convoi la ko mɔgɔ kana tɔɔrɔ s'u ma ko kadɔ bɛ nana Ala ko de la tɔɔrɔ t'u fɛ donc tiɲɛ yɛrɛ la kabini an wulila an ka mɔgɔ wula sigida o sigida la bɛɛ ye wele ka fɔ ma tɔɔrɔ sɔrɔ an ye Côte d'Ivoire bɛɛ boli ka na se Mali kɔnɔ an ma tɔɔrɔ foyi de sɔrɔ. Ɲuman don la basi foyi m'an sɔrɔ an bɔra ni nisɔndiya ye ka bɔ ni hɛrɛ kana don ni hɛrɛ ka don ni nisɔndiya ye basi foyi m'an sɔrɔ ne bɛ Hayidara n'a ka jama fo ka n'a ka denbaya fo ka n'a ka somɔgɔw fo Hayidara kɛla an ma sabu ɲuman ye yarabi an ma ka jama ni sɛya ka dɔ fara jama kan Ala m'o kɛra. Nisɔndiya min bɛ nin na bi o ye karamɔgɔ n'a de ya nisɔndiya ye sisan n tɛ se k'a ɲɛfɔ ka ban yɛrɛ quoi ni ko n b'a ɲɛfɔ ka ban an bɛ mɛn mais hali bi Ala ka sidi karamɔgɔ ma ka sidi a denw ma kɛnɛya ni sijan k'o da u bɛɛ la mɛ an fɛ k'an fana ye kɔden ɲuman ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ don nataw la bisimilali wɛrɛw bi kɛ ka ɲɛsin dunanw nataw ma mawuludu nabawi kɛnɛ kan min bɛ kɛ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madana Hayidara fɛ yen Bangoni Janginɛbugu la. Kumakan ninnu lasera Musa Fɔnba fɛ o de b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don. Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ jɛkulu min sigi kun ye ka Alpha Condé bali a ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la jango mandan zabana kana daga ye alamusa novamburu kalo tile 7 u n'u kanubaw ka fara fanga sinamatɔnw ni furubatɔ ɲɛmaw ka u bɔra ka caya ka bɔlɔ minɛ faaba la Konakiri maa dandɛmɛ kun don jateminɛkɛlaw ka fɔ la furubatɔ ɲɛma minnu kun bɛ kɛnɛ kan ani fanga sinamatɔ ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ye kuma ta kelen kelen Sidiya Ture ale y'a ɲini sanga kelen daden ka kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu bira nisɔngoya taama senfɛ ni polisilakaw ka mugu cina ye dɔgɔkun jan dɛmɛnen a sɔrɔla k'a ɲini maa o maa minɛna nisɔngoya taama senfɛ Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ u kɛtɔ ka jamana ɲɛma Alpha Condé bali mandan sabanan ɲinini na a bɛɛ lajɛlen ka labila Selu Ndalen Jalo ni ale ye fanga sinamatɔ ɲɛma ye a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a ko Alpha Condé ɲinɛna a ko wa Alpha Condé ta yɛrɛ bolo bilen nka olu kɔni bɛ min fɔ a ye a k'a dɔn k'a fɔ mandan sabanan ko kuma Laginɛ ka den a ko tɛ a ye Fonike Menge ni o ye FNDC ma ɲɛma dɔ ye ale y'a yira k'a fɔ Alpha Condé kan k'a lajɛ a bɛ ka nin yɛrɛ nɛgɛn baara min kɛ nin ye ko diyagoya a ka mandan sabanan ɲini k'i jogo jamana ɲɛmaaya la Laginɛ jamana kunna k'a k'a dabila ko a k'a dɔn k'a fɔ don nataw la kɛlɛ in bɛ to sen na jaw minnu taara ka di kunnafonidilaw ma fanga sinamatɔnw fɛ sanni dugu cɛ jamako da kun don su bɛ taa ko kuma min maa minnu kɛra ko labɛnnaw yɛrɛw ye u ma se ka maa da fɔ jamana ɲɛmaw fana ma se ka da fɔ nka caman y'a jira k'a fɔ octobre kalo tile 24 tɛmɛnen jamaba min bɔra ko a jama kun ka ca n'o ye jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ ye dannikɛli dɔ kɛ tile binnen kɔfɛ k'a bɛ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin lakana tigilamɔgɔw ma olu minnu kun bɛ nisɔngoya taamana ninnu dafɛ k'u ye baara kɛ ni ko dɔ ye baara ɲɛ dɔ ye ko barisabu ka d'a kan ko maa si ma degun sɔrɔ u ka lakana baara bolodatɔ k'u n'o foli ka kan nisɔngoya taama in fɛnɛ kun bɛ senna marabolo wɛrɛw la i n'a fɔ Mamu ani Boke
Farafinat Libyamba Jamanatani Duru Kato Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO amanyamo keme kanyonzoro Niger dugubala Niamey kabeni juma Novembre kalot lesegi nye laja bala lendo wabike barakono ukama ko wiklo kuna foni dilati ye akeneka laja mbe boli jamana minga lagine Bissau do kasabu ke bebe na Bissau ni wuli kajoma ke ka kokumbe alaba bitaka bela jele boloda jamana nyama José Mario Vache ale keme ka jara ka fwa ye fusiri ministri nyama Aristide Gomez ka ministri nyama ya dala anaka ministru bela jele Aristide Gomez dunya jara ka fo kandero jamana nyama José Mario Vaze sharia tabulo kase kale ka gouvernementi kasabu ke akapuma udafara jamana nyama yala benga do de kera sababu ye kato jamana kuna ni CEDEAO ka surade doe ni kobo chogola adama nga ye ko chamana yani jamana kundigisi kalata che ko kumana kwale ka gouvernement mati José Mario Vache aya yira ka fo CEDEAO kele ka jiralela kwa ye gouvernement minziki kwa ka sigile bwamo ko joma ya de kera ka nyeshamo kasabuke Guinée Bissau jamana kan horanya lendo mamangi to akwa ka fo kibinu do akakula aya nyini surasiya RF ale ka gouvernement minzikira surasiya ka deme ka sebe koro choko surasiu ko ni masonga kala du nyina ka beno ye folo bawo ka gari gwelendambe oluye CEDEAO fe ka fo kuma be dobi fa fangala surasiu fe ka fo jaso sebe kwa sira dablaye ode ato surasiu keme ku daku bombo ye kula bi CEDEAO ko ni nyini José Mario Vache jamana nyama anaka gouvernement ngura sigile fe ukala je ka ko imbwamo wa José Mario Vache ka ministry yore doye CEDEAO jabi ka bawo ya jira ka fo nabo chula lebi wala seme ministry menyashine du jugujugora na fasoro sira ko mo ani kurango ale ya jira ka fo ale tamabo wa CEDEAO keme ka sigi minga Niger du gubala nyame abi bole odeka bawo CEDEAO bilama ni José Mario Vache jamana nyama ya kenyebe kwa tora nona jamana nyama yala anaka gouvernement ngura sigile o ya bonya cheneye Farafinat Libyamba jamana kono abarata Gambie jamana kono ayiwili ka jobake ya haya jame kele ko fe ki banka jamana nyama ya bla abine jamana kundigisi kalatala Adama Barofe CEDEAO de yijo ikele keseka ni ya haya jame segina akko do ya yira ka fo CEDEAO kan nyongo meme ka ke juma Niger dugubala nyame ubisonga hakilina do utafolo o hakilina folo na folo mafema na ye jamana nyama José Mario Vache na ka ministry ubulo jamana koka ubi kumania umo o no maseka boli kedu jago ya nimvin yere de bisonga ke CEDEAO ka baraketa labaye ka jira José Mario Vache la ka fo na mafanga imbla ka gouvernementi ubi do ano fe ka mangoro mokari Guinée Bissau jamana kono Nigeria jamana nyema flawu abina fo gwele ya babe uni nyonje bi jamana nyema Muhammadu Buhari na ka danga Yemi Osinbajo ka sabuke jamana nyema Muhammadu Buhari na kunde jamana kono afumaka fanga kalifa mamina ukunye jamana nyema Yemi Osinbajo yi ngabila mamoke abarata be Angleterre dukubala Londres o damate fanga bunda uminu nglale do jamana nyema ni jamana nyema danga ni nyonje jamana nyema Muhammadu Buhari aye sharia sidota ka jamana nyema danga Yemi Osinbajo fanga bunda uminu maka buloka ko doti ninga na nije kulukura yo ko bla onona minu lombe ayerela jamana nyema Muhammadu Buhari abilama be Londres Angleterre dugubala nga yani biche akatama utama na kumbake jango akamanda folo 2015 ni 2019 uche ayetama uminunge jamana koka bana furakele simbe wale kele jamana tokola chi simbe fanga mi Khalifa Yemi Osinbajo de la nga bilama akeme ka yereka jamana nyema ya sokono mami nyaka chef de cabinet ko Abakiari abeka fanga bela jele de bla okabuluka wa Octobre kalo temene fanga bonda mimbe na nyashine do Nigeria soro ko nyana bolima no lone do akadanga la Yemi Osinbajo jamana nyema Muhammadu Buhari yoti ninga nani jakulu kurayo onona ningo nudlo ayerela kuna fonidira ukoni wulila ka ko nyenyi ni chogo bela famvla uli nyonje usira ka babu sendigimo o maseka nyefoleke kuna fonidila uye Muhammadu Buhari na kadanga ni nyonje gwele ya kunga usira Yemi Osinbajo jamana nyema danga fene ka babu sendigimo kaseka shido ninge uni nyonje ofene idaka bomboye ani kuna fonidila uni nyonje ngama chama ngoni ngeme ka jiraka fo bila masebe korofo mbe nyongo Jenzilege nani seteke jamana uka kiri blo kuru penal international CPI akajabi laba oboku bi kiri kunga kiri mingu nyashine kundu mamurutile njakulu nyema domo ko bosko ntaganda kungo Kinshasa jamana dendo ayefali bauke sande mele deni sande mele trap ma shiawulu makele ma
Kongo Kinshasa jamana kono kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a kɔrɔyan b'a fɛ san 30 kaso setigi jamanaw ka kiiribulon y'o de da kun ka fɔ a b'o kɛ Bosco Ntaganda a kun bɛ Mamurulen jɛkulu min kɛlɛbolo ɲɛmaaya la a bɛ wele ko Union des Patriotes Congolais UPC a yirala ka fɔ a ka kumaw na a ye maa nanama sumanenw fa falen dɔ kɛ a ye maa dɔw sɛbɛkɔrɔ lajaba ni ka dɔw ta ka tunu n'u ye nafolo minnu bɛ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw a y'olu bɛɛ lajɛlen ŋanamu o de y'a to a ka jaki sɛbɛkɔrɔ bonyana nin cogo in na a kamalenya tɔgɔ kun ye a ka kumaw la ko Terminator ka sabu kɛ ni kɛnɛ karabali la ni n'a kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'i t'i ɲin bolo kan i tɛ da faali dama mɔ i bɛ sɛbɛkɔrɔ lafu yanni i ka sa adamadenya hakɛlabasa jɛkuluw minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Amerikikaw ta ni o ye Human Rights Watch ye o y'a yira k'a fɔ ale ka baara ma kɛ fu ye bawo ale de tun bɛ ka ɲinini kɛ ko kunkan a ye maa minnu dɔɲɔ u ka se ka kuma a ka sariyaw fara ɲɔgɔn kan ka taa n'o ye diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI la ko wa ko ni san 30 kaso dara a kun k'a ka baara ma kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye. O de fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nataw.